ni togodaw kiwara la fala ye ɲafunge mara la maa dɔ n'a si b'a daminɛ san 22 ka se san 35 ma o su yera utukalo tile fɔlɔ olu ka danganda la su in sa yera ka bɔ k'a sen n'a bolo n'a daw bɛɛ lajɛlen kun sirilen don kabakuru nɔ o fana yera kunkolo la dugudenw kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko fo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa min ta don ɲɛmaaw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli bila sen ka sa min ye jɛgɛmɔna minnu bɛ danganda la ye a ye kɔni ye jasiran don olu la sabula a yirala ka fɔ ko sɛgɛsɛgɛli bɛna na kɛ yaasa ka se ka ko in tiɲɛ dɔn min maa min filɛ nin ni ale su yera a nana cogo di bingalikɛlaw olu bina maa dɔ ka suguta sira la n'o ye jagokɛlaw ye olu tun bɛ ka taa u ka dɔgɔjɔ la dɔgɔkun dɔgɔjɔ dɔ don fɔrigo ale bɛ min ye Soni Albert commune kɔnɔna Gawokaw fɛ yen maa 4 jɛkulu marafatigiw nana sa olu kɔni nana sa ka na maaw ka telefɔniw bɛɛ lajɛlen daraki u la ka taa n'o ye hali u ka power bank u y'o bɛɛ lajɛlen daraki u la ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na dugudenw y'a yira sa ka fɔ ko nin waleya in kɔni caman bɛ kɛ tuma caman kuma tɛ dɔgɔjɔdenw fɛ nin waleya bɛ kɛ Soni Albert commune kɔnɔna na Baɲangarakaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila ka bɔ Burukinakaw fɛ yen sa kalo tile 31 sɛbɛn dir'olu ma lakodɔnni sɛbɛn b'a to u bɛ se ka baara kɛ bi Baɲangara kɔnɔna na kalanko kɛnɛyako furakɛliw bɛ se k'o kɛ cogo min na bololabaaraw bɛ se k'olu kɛ ACR ale ni Mali gouvernement olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin sɛbɛn ninnu d'u ma yaasa u ka se ka fasodenya baara kɛ n'a ye cogo min na sabula o caman nana ka bɔ Burukina fala ye sɛbɛn foyi o tɛ u la Bafulabekaw fɛ yen wulikajɔ kɛlen ka ɲɛsin ɲɔni ma sabula a yira ka fɔ sa ko ɲɔni 4 yera Baɲanakaw fɛ yen u y'o boloci boloda sa maa minnu kɔni bɛ sa denmisɛnninw minnu si bɛ a daminɛ san 9 kalo 9 la ka taa se san 14 ma olu somɔgɔw welelen don sa fala u kana denmisɛnninw ka boloci kɛ yaasa u bɛ se ka kisi ɲɔni ma cogo min na Bafulabe ani Maɲina marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na denmisɛnninw ko ka olu bolo don bɔlɔlɔ ko ta nasira la fala ye hakili jagabɔ min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na n'a fɔ a ma ko iya denmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu bɛ SOS village kɔnɔna Kitakaw fɛ yen olu ye kalansen sigi sen ka juillet kalo tile 19 ka taa bila tile 31 na baara in kɛra sa ka se ka iya k'a ɲɛf'u ye u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na u yɛrɛ bɛ se k'u boloma minɛ n'a ye cogo min na se ka baara sɔrɔ n'a ye a ko kun cayara ni min ye sa o ye sɛbɛn dilenw ma sɛbɛn b'a yira sa ka fɔ k'u ye kalan in kɛ Kitakaw fɛ yen hali bi fala ye dusumango tɛ fa Togoni na koyi Kita Ndolati tɔnjɛkulu n'o ye Ligue de football de Kita ye k'u ye anw Kita gare maaw k'anw sen tɛ dolantan la tuguni anw dusu ka bɔ fala ye anw ɲalifitiri dasi an ka supporters jiginna terrain kɔnɔ ka kabakuru keru kelen ni fugu maana an ye fa bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni ye u ko n'o don anw Kita gare denmisɛnninw fo ka taa se waati ma sa an sen tɛ da ndola kan tuguni Kita kɔni kɔnɔna na fɔlɔ ligi ale ɲɛmaaw u ye nin décision min ta k'a kɛ kun ye sa u k'a dɔn k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ kɛ kun tɛ ɲɔgɔn jogi ni ɲɔgɔn bana ni ɲɔgɔn gosi ye a kɛ kun ye bɛn ni kelenya maaw bɛ se ka kan bɛn cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la